Manden cɛ ni manden muso muru ni karamɔgɔ somaw ni donso aw minnu bɛ manden kɔnɔ ani aw minnu bɛ manden kɔ ka k'aw bɛɛ lajɛlen fo kuma kelen kana balaba one love à vous tous dabridabrini.com mɔgɔ t'a dabiri an da la k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw barikada an bɛna an ka video kɛ kuma kelen fɔlɔ an bɛ tɛmɛ bi video a bɛ tali kɛ sɔrdasiw tenitigiw polisiw gendarmew douaniers olu ka kuma dɔ kan mais yan'o cɛ dakuruɲɛ kelen bɛ tɛmɛ fɛn min ye Safi ni Binkini ka ko ye n bɛ tɛmɛ a yɔrɔ kan quoi i m'o faamuya wa donc ni Binkini ye yafa deli Safi fɛ Safi ka yafa Binkini ma ok mun bon ko Binkini taara Safi fɛ Safi ma dayɛlɛ bon anw t'o si kalama mais mun fɔ kɔni y'a faamu ni Binkini ye yafa deli Safi fɛ Safi ka yafa Binkini ma Safi bɔra ka yafa deli Fati Ɲamɛ fɛ donc ni Safi sɔnna ka yafa deli Fati fɛ mun ko la donc ni Fati sɔnna ka yafa Safi fana ka yafa kuma banna pewu y'a faamu n tɛ fɛ ka na nin ko in na parce que ko in tɛ fɛ ka don a kɔnɔ quoi bon nin dun ye ne côté gauche ye ne nana droite ye soit a bɛ ɲɛ soit a bɛɛ bɛ tiɲɛ bɛɛ b'o kalama ok donc aw de ye teriya kɛ ok c'est-à-dire jɛbaliya ka fisa jɛ ka fara ye quoi aw de y'aw ka teriya kɛ aw de nana n'a bɛɛ ye vocal ko o tɛ aw kɛlɛkun bɔ ok parce que aw ka kɛlɛ aw yɛrɛ ka vocal mun bɔra mɔgɔ Mali kurukara bɛɛ mɔgɔ ka o vocal ma bɔ i y'o faamuya wa kɔrɔfɔliw ni critique karataw donc ni a ye nin dabila quoi aw fila bɛɛ aw dun ka malo bɛ nin ko in na dɛ nin ko in ne nin ko in ma ban aw ka malo bɛ nin ko in na koyi Safi ka malo b'a la malo bobaraba bilayi talayi Binkini ka malo b'a la malo bobaraba bilayi talayi donc ɲuguɲugu bɛ ɲagaɲaga wuli Safi bɔra ka yafa deli Binkini ka yafa deli kan ne Bala yɛrɛ de y'a mɛn piyan Binkini ka yafa deli kan ne y'a mɛn et puis Binkini k'a fɔ k'aw kana Safi nini ne y'o fana mɛn i y'o faamuya aw kana donc n y'o fana mɛn Safi bonya bɛ jeliya la Binkini y'o fana fɔ n b'a don a y'o fana fɔ donc vraiment nin ko in ka ɲi tan quoi ɲuguɲugu bɛ ɲagaɲaga wuli quoi ne bɛ mun fɔ aw ye o y'o ye dɛ c'est pas parce que karisa ka jama ka ca c'est pas parce que non n'aw jɛra n'aw c'est-à-dire aw fila bɛɛ de ka malo bɛ nin na quoi i y'o faamuya wa Ivoirien ko tɛ Ivoirien an n'u bɛɛ jɛ ye kan kelen ye an bɛɛ jɛ ye artiste kelen ye ok Ivoirien ni Guinéen an bɛɛ dama ka kan mɔgɔ la mun ye dɔnkili duman da bamanankan na Burkinabe b'o la Burkinabew bɛ se k'i kanu Ivoirien bɛ se k'i kanu mais est ce que a fɔra ko Gabonais ye dɔ kanu a la wa parce que olu tɛ kan in mɛn o donc ni kan fɔra kan mɛnbaga bɛɛ n'i ye dɔnkili da kan na kan mɛnbaga bɛɛ ta don kan mɛnbaga bɛɛ bɛ se k'i kanu donc fɛn mun ye k'a fɔ mais aw ka malo de bɛ nin na donc nin ko in ka ban quoi i y'o faamuya wa an ka tiɲɛ fɔ koyi karisa i ye n ba ye karisa yafa n ma karisa o kan ka bɛɛ bɔ ne bɛ mun fɔ aw ye o y'o ye koyi donc k'a fɔ n b'a fɔ jo bɛ Binkini bolo ne t'o fɔ n t'a fɔ jo bɛ Safi bolo mais n'aw ma dabila aw fila bɛɛ ka malo b'a la parce que aw fila bɛɛ b'aw ka fanuw malo aw de ka fanuw bɛɛ tun ye fani kelen ye aw de y'u kɛ kelen ye donc ne Bala nin ko in a manamana ko bɛ ka caya quoi sérieux t'a la quoi nin batara ko de an bɛ tɛmɛ o kan donc nin ye n côté gauche ye ni droite do n'a dira kɔni n b'a dɔn a tɛ dogo manden cɛ ni manden muso muru ni karamɔgɔ somaw ni donsow k'aw bɛɛ lajɛlen fo Asimi Goita colonel cɛ 5 ani Ablaye Mayiga i n'i ka gouvernement jama bɛɛ bɛ sɔrdasiw fɛ Mali bɛɛ b'aw kɔ mais an ka kuma dɔ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna ɲɔgɔn musalaka a foro ka bon a ɲɔ man ca ni ɲɔ susulaw y'u kamankɔrɔla dogo ɲɔgɔn na ɲɔ tɛ se ka jɛ ok tɔgɔkoji minan a ka bon ni miniji ye mais miniji ka ca ni tɔgɔkoji ye kiniminan ka bon ni naminɛ ye mais naminɛn ka timi ni kiniminan ye koyi donc ko dɔ de bɛ yen sisan aw yɛrɛ de kun k'an minɛ o ye jumɛn de ye ko giriko kuma jumɛn de bɛ yen aw nana jamana bɛɛ b'aw kɔ teni donna bɛɛ a kɛra policier ye a kɛra gendarme ye a kɛra douanier ye a kɛra eaux et foret ye a kɛra sɔrdasi ye ne ɲɛna aw bɛɛ de bɛ fani ba la donc ni aw bɛ fɛ jamana ka basigi aw yɛrɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ ni aw kɛra ɲɔgɔn fɛ jama bɛ kɛ aw fɛ n'aw y'aw tɛgɛ di ɲɔgɔn ma jama b'a tɛgɛ di aw ma i y'a faamu parce que a ye n dɛmɛ k'an ka bugu
tufa yele aka soro tufa fangelen bi yere bolo ayen deme kanga sa faga aka soro sa kungulo bi yere bolo o te tiɲɛ ni waraba be tu min na o tu tɛ tigɛ koyi ni waraba donna tu kɔrɔ a ka wusa tu ma waraba be tu min na o tu tɛ tigɛ yo fa a ka wusa waraba yɛrɛ ma parce que waraba be tu kɔrɔ donc aw yɛrɛ tɛ ka se ka bɛn ko la dakuru ɲɛni kelen aw de ta ye fanga ye aw de ta ye jamana nafolo aw de b'a gérer mais aw yɛrɛ dama tɛ nin don n'aw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ giriko kuma jumɛn bɛ yen mais ni minnu ni CPN bɛ dɔ bolo o kɛra gendarme ye CPN bɛ dɔ bolo o kɛra soldats ye CPN bɛ dɔ bolo o kɛra policier ye CPN bɛ dɔ bolo o kɛra eaux et forêts ye mais o CP tigini k'o bɛɛ sara kelen na est-ce que o sera tan ni ka segin na defu bɛ minnu bolo n'i bɛ soldasiya la defutigi min bɛ polisiya la defutigi min bɛ gendarmeya la defutigi min bɛ douanier la defutigi min fana bɛ n'o bɛ eaux et forêts la k'o defutigiw bɛɛ ka sara kɛ kelen ye mais ni kɛlɛ kun ok bon bagi be mun bolo n'o be soldasiya la bagi be mun bolo o be gendarmeya la bagi be mun bolo o be polisiya la bagi be mun bolo o be eaux et forêts la k'o bagitigi bɛɛ ka sara kɛ kelen ka sariya kelen d'olu ma ka droit kelen d'olu ma ka loi kelen d'olu ma mais est-ce que n'o ma na ni bɛn jamana kɔnɔ est-ce que o bɛ na ni furuku ye n'o ma na ni an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma est-ce que n'o ma du jɔ o tɛ du ci mais o ɲɛnabɔli est-ce que o be oni taga kunbɔ oni est-ce que oni ko kuma de b'o la wa CEDEAO ko kuma de b'o la wa aw de y'a lajɛ aw y'o ta o de bɛ na ni bɛn o de bɛ na ni bɛn parce que an minnu bɛ k'aw dɛmɛ a y'an kunna wolo dɔɔni anw ma fɔ a ka di anw ma anw tɛ sara dɛrɛmɛ tɛ fara anw sara kan anw b'an yɛrɛ ye de koyi mais an bɛ k'a kɛ jamana de la an bɛ k'a kɛ jamana de ye an bɛ k'a kɛ faso de ye mais y'a faamu aw fana ka sɔn olu dɔw ma o dɔw ɲɛnabɔli kana kɛ i n'a fɔ disikuru kuma lankolon ni kuma kirikira fɔ ye mais est-ce que olu dɔw fana bɛ dusukasi kun bɔ wa olu dɔw fana sera ko wɛrɛ la wa ah e tenitigi tenitigiw kungo ɲɛnabɔli kolonɛli cɛ 5 ko tenitigiw kungo ɲɛnabɔli est-ce que ni ça fait honte franchement ça fait honte ni kuma mankan ka taa ni kuma mankan ka bɔ yɛrɛ a ɲɛnabɔli aw dan de k'a fɔ k'a ɲɛnabɔra wa a ɲɛnabɔra ka ban Assimi Goïta mianga kɛ n bɛ ka kuma dɔ f'i ɲɛna y'o faamu mɔgɔ tɛ i bolodenkɔni kelen si mɔgɔw ma i y'o faamuya wa k'a sɔrɔ i ma 5 bɛɛ si i yɛrɛ ma colonel cɛ 5 aw man ka di aw ko ka di mɔgɔw ye aw ko ka di diɲɛ ye i y'o faamuya wa mɔgɔ b'i ɲin gasaki wagati min na n'a jɛlen ye donc diɲɛ bɛ yɔrɔ min na bi bi in na Mali bɛ yɔrɔ min na bi bi in na tenitigiw yɛrɛ dama k'a fɔ dɔ dusu kasilen don u tɛ se k'a ɲɛfɔ o man ɲi tenitigiw yɛrɛ dama k'a fɔ ko Mali kɔnɔ i y'a faamuya wa k'olu de bɛ dɔw nisɔndiyalen tɛ mais u tɛ se k'a fɔ o man ɲi i y'o faamuya wa fo bɛɛ ka kɛ kelen bɛɛ wasalen ka k'i ka tenni kɔrɔ bɛɛ wasalen ka k'i ka faso fini kɔrɔ bɛɛ wasalen ka k'i ka baara kɛ fini kɔrɔ parce que fɛn o fɛn ka di o de ka di n'a bɛɛ ye bi na Mali bɛɛ de wulilen don polosiw bɛɛ ɲɛ b'olu ka baara la soldasiw an ɲɛ b'o la gendarmew douaniers eaux et forêts aw kɔri fan o fan alhamdulilayi arabili alamina n'aw bɛɛ bolo dilen don ɲɔgɔn ma o de ka ɲi ok mais soldasi dɔw bɛ yen alhamdulilayi arabili alamina mais fo polisiw fana k'o fɔ mais fo eaux et forêts fana k'o fɔ fo douaniers fana k'o fɔ mais n'a kɛlen don ka taa ko ta k'a kɛ cogo dɔ la a man ɲi franchement wallahi a man ɲi hey ne bɛ fɛ aw ka bɛn nin ko la c'est-à-dire n'a fɔra ko ka bɛɛ ta kɛ kelen ye n'a fɔra giriko in bɛɛ ka kɛ kelen ye bɛɛ ka bɛn nouveau kelen ma diplôme mun bɛ minnu bolo olu bɛɛ ka bɛn o ma diplôme mun bɛ minnu bolo olu bɛɛ k'o sara ta diplôme mun bɛ minnu bolo olu bɛɛ ka kɛ kelen ye sarako ni loi ko ni sariya ko la ne ɲɛna ni bɛn donna tenitigiw ni ɲɔgɔn cɛ alhamdulilayi arabil alamina jamanadenw bɛ bɛn parce que ni dunukɔrɔnin ko kukuruku n'a bolila ka bɔ fɔlɔ wo fɛ a fa bɛ deli ka bɔ fɔlɔ wo fɛ ni misi dugu mana jɛ ni misi dɔ ko nbo wɛrɛ kɔnɔ i y'o faamuya wa ni misi ni jɛtura wɛrɛ y'a laminɛ n'a ye wɛrɛ fara a fa bɛ deli ka wɛrɛ fara bɛɛ ka kɛ kelen ye o de ka ɲi alhamdulilayi bolodenkɔni kelen o tɛ bɛlɛ ta kɔnɔkulu jɛlen o de bɛ biw fɔ mɔgɔ i t'i fari yɔrɔ dɔ nafa dɔn n'o m'i dimi bilahi donc an bɛ kɛnɛya la wagati min na bɛɛ ka don kɛnɛya la
an wasalen no wagati mina tenintigi beka wasa alhamdulillah karonga kamara ko be todi I kamara kalo beka do dakelen fe beka bo dakelen fe o de kain Bamako ka bo me dugu yoro ta kono mais na fura ko dɔw be sanfɛ dɔw be duguma k'a kuma tɛ se ka fɔ biya fɔ a kuma tɛ se ka fɔ mɔgɔ de tɛ se k'a fɔ ase nana sɔrɔ mɔgɔ minnu b'u ka jamana jɔ olu b'u ta fɔ ko y'anw ye koyi depuis u ma na an bɛ k'an ka tiɲɛ fɔ wa an m'an ka tiɲɛ fɔ peŋata pan foyi tɛ bɔ a la koyi bamananw ko ten dɛ fɔlɔ cɛkɔrɔbaw ko ten ko kɔnɔ wari tagala k'o de bɛ o foyi ɲɛ kumunen dɔn donc alhamdulilayi rabbil alamina ni jamana bɛ jɔ a ka jɔ bɛɛ ye sanu ka biri ye malidenw ye kɛ mais teni ka biri ye bɛɛ ye sanu ka biri ye malidenw ye kɛ mais bere ka biri ye tenitigi bɛɛ ye sanu ka biri ye malidenw ye kɛ mais a ta rangersi mais rangersi ka biri ye tenitigi bɛɛ ye n'o ma kɛ a ti ɲɛ o y'a faamuya wa fanga mana kɛ dɔrɔn dɔw ka nisɔndiya dɔw kana nisɔndiya dɔw ka kɔntan dɔw kana kɔntan n'o kɛra fanga la dɔrɔn a man ɲi parce que ŋaniya yɛrɛ ye wasa kɛ maliden bɛɛ ŋaniya ye bi na mali ka ɲɛtaga ye kurungɔnɔmɔgɔ bɛɛ ŋaniya ye kelen tiɲɛ don dɛ mais n bɛ jigin ji camancɛ la o ni tɔw ŋaniya tɛ kelen ye dɛ tɔw ta ye ba tigɛ ko ɲuman ale ta ye an ka se ji camancɛ la hey n'i ye ɲɛbɛrɛ ye ka ba tigɛ a bɛ minan sogololen no cɛla sinon ni ɲɛbɛrɛ kelen y'a bila ji kan k'a bɛ ba tigɛ jɛgɛw b'a ɲamaden kari bilayi kɔnɔ dugu tɛ sanfɛla ye ni kɔnɔ yɛlɛnna sanfɛ ni minɔgɔ m'a lajigi kɔngɔ b'a lajigi murunin da jara cogo cogo a t'a tan tigɛ alhamdulilayi rabili alamina nkalon bɛɛ bɛ da kunatɔ la f'a bolitɔ a tɛgɛ fanga tigɛ la nin ko in bɛɛ b'a dɔn k'a bɛ yen donc n'a bɛ yen an bɛɛ bɛ hɛrɛ kelen de fɛ asi an bɛɛ bɛ hɛrɛ kelen de fɛ Asimu Goyita an bɛɛ bɛ hɛrɛ kelen de fɛ Maliki Jaw an bɛɛ bɛ hɛrɛ kelen de fɛ Modibo an bɛɛ bɛ hɛrɛ kelen de fɛ Yofa Abdulayi an bɛɛ bɛ hɛrɛ kelen de fɛ hɛrɛ in de tɛ se ka ɲɛ ni bɛɛ ma kontan bɛɛ tɛ se ka kontan n'aw ma bɛɛ bila sira kelen kan donc aw ye ɲɛmɔgɔw de hakili o de ka ɲi i y'a faamuya wa hakili parce que ala ye diɲɛ fɛn o fɛn da k'a tila foyi tilacogo ma ɲɛ ka hakili bɔ ala ye fɛn o fɛn di mɔgɔ ma i bɛ jɔ a la mais mɔgɔ si jɔlen t'a yɛrɛ hakili la est ce que bɛɛ de hakili bɛ bɛrɛ ye bɛɛ hakili tɛ bɛrɛ ye jamana mara ani foyi tɛ kelen ye jamana mara a tɛ taa miirina ɲuman kɔ masakɛya dakan don ni ala y'a d'i ma i bɛ ko kumabaw de ɲɛnabɔ donc ko kumaba dɔ ye tenitigiw ye tenitigi minnu n'o tɛ aw yɛrɛ ye généraliw minnu tɛ généraliw ye minnu tɛ colonelw ye minnu tɛ commandants ye minnu tɛ capitaines ye aw dugumamɔgɔ ninnu fo ka se ka olu de lajɛ n'i ye olu lajɛ o la kow bɛ bɛn bɛɛ ka kɛ kelen ye tenitigi bɛɛ ka kɛ kelen ye n'o ye giriko ye i y'a faamuya donc o giriko in aw de bɛ se k'a ɲɛnabɔ o giriko in aw de kan k'a ɲɛnabɔ o giriko in hali n'o ma fɔ aw ye aw nana n'a hakili ye alhamdulilayi rabbil alamina o ka di fasoden ɲuman bɛɛ ye o ka di jamanaden ɲuman bɛɛ ye anw minnu ye civiliw ye n'an tɛ teni na n'aw y'a ɲɛnabɔ ka tenitigiw bɛɛ kɛ kelen ye minnu bɛ yen n'olu ye diplôme kelen ye k'olu sara kɛ kelen ye minnu ye niveau kelen ye k'olu sara kɛ kelen ye donc n'o tenitigiw kɔntanna musow bɛ kɔntan ni musow kɔntanna denw bɛ kɔntan ni denw kɔntanna faw bɛ kɔntan ni faw kɔntanna jamana bɛɛ bɛ kɔntan aw yɛrɛ kɔrɔ baara bɛ kɛ ka ɲɛ donc walasa o ka kɛ f'aw k'a lajɛ aw ko olu o ɲɛnabɔ n'o ye giriko in ye n'o kɛra bɛɛ alhamdulilayi rabbil alamina y'o faamuya parce que lajɛbaga wɛrɛ bɛ kɔɲɔmuso la mun t'a cɛ ye kɔmɔ bɔkun o ye dɔn ko ye mais a kana kɛ samuni ka kɔmɔ ko ye kɔmɔ bɛ samuni bolo ni kɔmɔ bɔra samuni yɛrɛ b'a dogo donc o ye boli dɔ ye mɔgɔ bolo boli min n'a sɔn kan t'i da o tɛ tiɲɛ ye wa parce que jɛgɛ tɛ kɔ min na bilayi talayi tori y'o kɔ kamalenba ye ok ni jɛgɛ tɛ kɔ mun na tori y'o kamalenba ye dɛ a bɛ fɔ tori ma bagayɔgɔ yɔrɔ min yen ka k'a bugu yɔrɔ ye bi na aw bɛ yɔrɔ min na sisan nɔ nin dɔw ka ɲɛnabɔ aw bɛ yɔrɔ min na sisan polisiw ka ko in n'o ye c'est à dire giriko in ye k'o ɲɛnabɔ ka gendarmew ka giriko in ɲɛnabɔ ka sɔrdasiw ka giriko in ɲɛnabɔ ka douaniers ka giriko in ɲɛnabɔ ka eaux et forêts ka giriko in ɲɛnabɔ n'o giriko ɲɛnabɔra sisan nɔ o ye tenitigiw yɛrɛ bɛnnen ye ni aw bɛnna fɛn jumɛn ka di anw ye k'o bɔ ni aw bɛnna fɔlɔ tenitigiw yɛrɛ kɔntannen no fanga kɔrɔ polisiw kɔntannen no fanga kɔrɔ gendarmew kɔntannen no fanga kɔrɔ douaniers kɔntannen no fanga kɔrɔ eaux et forêts kɔntannen no fanga kɔrɔ diyagoya population tɔ bɛ kɔntan parce que olu bɛn'a fɔ anw ye olu denw bɛn'a fɔ
ou musow bina don ou denw bina don donc bɛɛ ka jɛ k'i bolo di ɲɔgɔn ma ka sɔrɔ ka faso jɔ parce que a ka dɔgɔn o de bɛ jɛ tiɲɛ i y'o faamuya wa parce que sababu o de bɛ jurufilen kɔrɔnin kɛ jurufilen kura ye k'a bila kɔlɔn kɔnɔ ka ji bɔ k'a di mɔgɔw ma ok barika de b'a kɛ misiba kɔrɔ i y'a faamuya wa a sin de naani a b'a denw balo ka mɔgɔw balo sinon wulumuso sin b'a ta bobara la f'a disi a tɛ mago foyi ɲɛ n'a yɛrɛ tɛ barika de b'o kɛ donc ni ala ye barika dɔ la minɛcogo b'a la ni ala ye barika dɔ la o b'aw kɔfilɛ tɔw la ala ye jamana in da ka barika de don jamana in na jamana in barika tɛ foyi ye fo tilennenya o de kama diɲɛ kojugu mun dara mali kan san 10 in kɔnɔ ni mali tɛ jamana si tɛ mun bɛ se k'i kun kɔrɔta mais alhamdulilayi arabili alamina anw sera k'an kun kɔrɔta n'anw ta ye anw sera ka rébellion to an ka jamana bɛ ka avancer anw sera ka jadisi to anw fɛ jamana bɛ ka avancer anw sera ka complot juguw to anw fɛ jamana bɛ ka avancer anw sera k'o bɛɛ kɛ alhamdulilayi arabili alamina halisa an ka jamana in an ka problème baw ɲɛnabɔ polisi ninnu ko baw do polisi ninnu ko dinu tɛ i y'a faamuya donc ni giriko in ne tun bɛ fɛ aw k'a lajɛ aw k'o giriko in o ka taa ka bɔ a la fɔlɔ n'an y'o bɔ a la dɔɔni tɛ tɔtɔ foyi la an k'o bɔ a la fɔlɔ n'an y'o bɔ a la a bɛ ɲɛ alhamdulilayi rabbil alamina k'a ɲini aw bɛɛ fɛ polisiw tenitigiw avocats mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye nin video in sɔrɔ i k'a partager pour que i y'a faamuya ko o ko n'o bɛ se ka na ni problème ye jamana in kɔnɔ ala k'o dan sira la Assimi Goïta Asi colonel a ye nin lamɛn nin kuma in ka dɔgɔn n'a bɛ kolo kan mɔgɔkɔrɔba kan mɔgɔ bɛ pan cɛkɔrɔba bo kunna mɛ i tɛ pan kumakan kunna dɛ cɛkɔrɔba kumakan bilayi suruku bo don n'a bɛ kɔrɔ a bɛ jɛ de n'i ye suruku bo ye fali k'u kɔrɔ bilayi bo sɛgɛnnen don fɛn fila de bɛ tugu suruku kɔ a k'u via suruku denni ni fɛn wɛrɛ tugura suruku kɔ suruku bo dun donc a y'a to an ka bɛn o tɛ an ka bɛn an ka ɲɛfɔ anw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ fa tɛ n'a dilan ba tɛ n'a dilan anw yɛrɛ de bɛ n'a bɛɛ dilan alhamdulilayi rabbil alamina alhamdulilayi rabbil alamina k'aw bɛɛ lajɛlen fo ala ka jamana basigi ala ka jamana basigi ala ka jamana kisi ala ka jamana tanga ala k'an haminanko ɲɛnabɔ burukina bɛ o ne y'a fɔ aw ɲɛna adam ala ma maa si da mun ja ka gɛlɛn ka mɔɔ si bɔ bɛɛ ye président in ladi a ma mɛn ne bɛ mɔɔ si dɔn m'a fɔ aw ɲɛna mɔɔ si tɛ yan mɔɔ siw ka jamana a diyara mɔgɔ a ma diya mɔgɔ ye a bɛ mara i ko mali ta bɛ ka kɛ cogo min cɛ si seko t'a la mɔɔ si tɛ wuli o ni mɔɔ si wulila mɔɔ si tɛ jɔ mɔɔ si tɛ siran ko mɔgɔ bɛ mɔgɔ bagabaga mun bɛ siran mɔɔ si den tɛ siran bilayi minnu bɔlen don i bɛ nin bɛɛ faga walayi u t'a dabila wa hali ni mɔgɔ wɛrɛ nana n'i ma mara i n'a fɔ mɔɔ siw bɛ fɛ u ka jamana ka mara cogo min na i bɛ taa bilayi talayi mɔgɔ si tɛ se burukina a bɛ tila ka sɔn m'a fɔ aw ɲɛna ko ala ma mɔgɔ da mun ja ka fari ka burukina bɛ bɔ m'a fɔ aw ɲɛna ko ala m'o mɔgɔ da m'a fɔ aw ma wuli n'u wulila u tɛ jɔ burukina jamana a diyara mɔgɔ a ma diya mɔgɔ i bɛna burukina mara i ko Thomas Sankara ko cogo min i bɛ burukina mara i ko Assimi bɛ ka mun fɔ wa burukina bɛɛ banna faransɛ la o cɛ tɛ yen mun bɛ se ka burukina bɛɛ sɔn faransɛ ye bilen burukina bɛɛ ala ka burukina jamana barika ala ka marabaga ɲuman di burukina jamana ma ala ka burukina basigi ala ka burukina kɛ burukina bɛɛ sago ye Thomas Sankara y'o de fɔ a ko Thomas Sankara ko ten ko a bat les ennemis de Burkina a bat ennemis de Mali a bat ennemis de Burkina a bat ennemis de Mali est-ce que Thomas Sankara a fɔ aw ɲɛna ko a bat ennemis de Côte d'Ivoire pourquoi a m'o fɔ a kun b'a dɔn ko Côte d'Ivoire bɛ yen parce que a b'a dɔn ennemis kun bɛ ka bɔ yen bilahi a kan bɛ ennemis minnu ma Burkina a kan bɛ ennemis minnu ma o foyi ninnu de kun ko don bilahi talayi parce que olu de ye français ye Alassane y'a sɔrɔ Alassane bɛ ka mun kɛ nin y'a sɔrɔ o foyi la a y'a sɔrɔ o foyi la bilayi et Ghana président tɛ nin a bolilen ka na Guinée o foyi ma baton fa mercenaires la k'u bɛ taa Ghana président faga donc i y'a faamu wa Guinée Sékou Touré mun minɛ Sékou Touré y'u a baton minɛ k'a jɔ bilayi talayi ni mɔgɔ ko k'a bɛ kuma a bɛ kuma yo fama ne bala bɛ ka minnu fɔ a bɛ tila k'a bɛɛ histoire la kelen-kelen bilayi talayi Côte d'Ivoire ne bala ko ten
Au coup d'état maqué au faut éclairer la nintemuna. A maqué. Donc, ni Gbagbo, voilà, le meilleur présent que Côte d'Ivoire n'a jamais eu, c'est Laurent Gbagbo. C'est un vrai panafricain. Gbagbo n'a qu'à mourir au bela de l'info. Quand ils verront une vidéo qu'elle a faux. Vidéo qu'elle a faux. Il y a famille blindé. Vraiment, il est faux. Voilà, il est faux. Diom Soroka vidéo qu'elle a bébé faux. Chris Yapi, chapeau à vous. Et Mbalma Mousso Dofanabe et Assimi, chéri d'Assimi, bifo. Vraiment, Ani, ils verront une vidéo qu'elle a moussoman. Mbao bela de l'info, n'tao bétoko donc quoi. Mais chapeau à vous, vraiment. Vous êtes des guerriers. Aben alache, abe moko furu nyogombo, abe moko kanu nyogombo, akaharama. Anchani baraji. Ame nyogombulo. One love à vous tous. Kana balaba. Moshou, Burkinabéo, chapeau. Malion, chapeau. Nimounya bade. Président Mounoumega Blakana. Président Nounoumka Nali Beka Gelengo, avion bien Beka Gelen, Yafa Deli nga nogono be. Yafa Deli, aucun nogoné ni be, ni ko musokoroni ni sogoma, ni kuma chara, kuma nege de be musokorona, sinon na ko unse, aucun tel ni be. A kufu Nounou ni président kana, Yafa, ay Yafa mamali, aucun nogoné ni be. Aucun nogoné ni be. Muso fulumanga keleke kalete fruche barakumbama, e beta te kroué. Beta te kroué. Nounou. Antaj Mogosi Djabi, one love à vous tous, Kana Balaba. La ilaha illallah. Hey! Anga griko inga nyena bo, anga polsue, anga griko inga nyena bo. Ma anga kuma manjagwe, antara. Eh, ni chani mi se donguli dala sa. Taro pana. Moi, je suis un malade. Que je suis malade. Ali Sangare. Je suis malade que Ali Sangare. Avec tout le monde, Ali. Banabato, moi, je Banabato commandé Banabato Moussa, nous la fana badea. Oui, tu veux dire. Eh, Ali Sangare de loi. Quand même bida, Charlie no go tu veux dire. Ibasruni avea. Ali Sangare, Ibasruni mea. Il va avoir folie faire là. Avec tout le monde, eh, Ali. Voilà, Ali. Eh, Ali, tiens, ni bafamanare. Il va faire là. Et hôtel de conflit ni pour. Hôtel ni retourne ma bon non. Ali ba mi bazabanchi yene. Pourquoi hôtel là? Ben là, hôtel il retourne ma bon non. To qui bazaban perin yene. Ali Sangare. Ya fama. Bapine Badi. One love à vous tous. Kana Balaba. Adankise Dandi.